Foli tani an bɛ o lase Mali actif filɛbaga bɛɛ lajɛlen ma Mali kɔnɔ Mali kɔ kan an ka foli bɛ se aw bɛɛ lajɛlen ma Malien 18 o de tun bɛ banbaganciw bolo o 18 na 17 u bɛ finitigilakaw ye n'o ye sɔrɔdasiw ye kelen o ye civil ye o maa 18 bilalen kɔfɛ u taara foli kɛ Asimi Goyita fɛ yen nɔ Kuluba an bɛna kuma o de kan bi Umu i ni tile nse an ɲɔgɔn folikan jumɛn bolo ka lase an filɛbagaw ma bon n bɛ lajɛlen fo Mali kɔnɔ Mali kɔ kan ayiwa Umu ni bilali min kɛra jumadon maa caman ye k'a fɔ ko Ibirahimu Bubakari Keyita ka fanga ko dɛsɛra yɔrɔ min na ko Faransi yɛrɛ dɛsɛra yɔrɔ min na ko transition kɔnɔna la k'o bɛ ka se ka kɛ o de ye ka taa an ka sɔrɔdasi nɔfɛ k'u t'u bɔ bolo la an kun famana nin ma kosɛbɛ ni ɲɔgɔnna jamakuluba ka se ka bila tantɔ e y'a faamuya cogo di bon n bɛ se ne ye nin ko faamuya cogoya min na a baara a kɛcogoya ɲɛna tiɲɛna maa caman bila na n'i y'a ta k'a lajɛ u ko ko mɔgɔ 18 mɔgɔ 18 yɛrɛ la an ka finitigilaka 17 olu b'a a la donc nin baara min kɛlen filɛ nin ye a kɛla baara ɲumanba de ye Mali kun famala ni ɲɔgɔn ma an ka otages labilatɔ la kɛrɛnkɛrɛnnenya la a finitigilakaw n'i y'a ta k'a lajɛ yɛrɛ nin finitigilaka dɔw u dɔw bɛ bolola kabini san 2019 wagati ka n'a lajɛ olu yɛrɛ jigilatigɛlen diɲɛlatigɛ la ko olu sera ka labila tuguni o kɔni an bɛ foli kɛ kosɛbɛ o yɔrɔ in na surtout que i b'a ye k'a fɔ ko plus bɛ mɛn u bolo plus chance bɛ dɔgɔya k'a fɔ ko i ni somɔgɔw bɛna ɲɔgɔn ye tuguni an yɛrɛ ye k'a fɔ ko san dɔw tɛmɛna yɛrɛ ni a yɛrɛ fɔra k'i taara otage la somɔgɔw caman bolo bɛ jigin parce que a b'u kunna k'u n'u denw tɛna ɲɔgɔn ye k'u n'u cɛw tɛna ɲɔgɔn ye u n'u faw tɛna ɲɔgɔn ye nka nin bilali min filɛ ka kɛ tantɔ a bɛ na ni espoir kura ye Mali kɔnɔna la k'a jira k'a fɔ ko an ka cɛdenw n'u taara kɛlɛkɛyɔrɔ la n'u u minɛra jamana bɛ se ka wulikajɔ fana sabati walasa ka se ka t'u nɔfɛ ka na n'u ye an b'a ye k'a fɔ ko san caman tɛmɛna n'i y'a mɛn ko mɔgɔ minɛra otage la i n'a fɔ banbaganciw ye mɔgɔw minɛ a kɛra finitigi ye a kɛra civil ye n'u ye mɔgɔ minɛ plus bɛ mɛn u bolo moins i chance bɛ dɔgɔya k'a fɔ ko i bɛna i somɔgɔw ye tuguni an dun b'a ye k'a fɔ ko n'i y'a mɛn ko otages libéré la i b'a sɔrɔ tuma caman ni wari ma sara k'u libéré i b'a sɔrɔ opération montera walasa ka t'u libéré ou i b'a sɔrɔ arabisɛriw yɛrɛ ye décision ta ka dɔw libéré u y'a ye k'a fɔ ko u sera ka minnu latubi u yɛrɛ ka faamuyali la walima u ka kasoladen minnu bɛ an bolo olu dɔw bɛ bila a bɛ kɛ échange de prisonniers yalima Umu n bɔra ka nin libération kɛcogo minnu fɔ sisan an bɛ don min na ko bi yalima an ka jamana ɲɛmɔgɔw man kan tɛ ka u sinsin nin bɛɛ kan pour que maa tɔ minnu bɛ bolola parce que halisa préfet dɔw bɛ yen nɔ civil dɔw yɛrɛ fana bɛ yen nɔ ka fara finitigilakaw yɛrɛ fana kan est ce que nin mesure ninnu bɛɛ man kan tɛ ka bila kɛ option dɔ ye pour que ka se ka an ka maaw bɔ bolola wa bon an bɛ wagati min na i ko sisan ko i bɛ bila an ka finitigilakaw ɲɛ kuma la ni ne ka ɲi ni ne ma ɲi nɔ o kɔni bɛɛ ye kuma wɛrɛ ye ne fɛ sabula u ye moyen sɔrɔ ka se ka ni 18 personnes labila bon pour le moment u yɛrɛ u ma sɔn ka u bila cogo condition u ma sɔn k'u fɔ u bilala ni bɛnkan minnu ye o ma se ka fɔ bon an bɛ wagati min na i ko sisan mɔgɔ tɛna se k'a fɔ ko i bɛ fɛn dɔ conseiller u ye k'a sɔrɔ déjà dɔ yɛrɛ b'u bolo ka ban donc an kɔni bɛ bon ne bɛ se ka a fɔ u ɲɛna baara ninnu u ka dɔ fara hali bi courage kan u ka dɔ fara courage kan pour que mɔgɔ wɛrɛ minnu bɛ hali bi olu fana ka se ka labila o bɛɛ lajɛlen tɛmɛnen kɔfɛ fɛnɛ fɛn belebeleba don maa minnu bɛ otage la i n'a fɔ depuis 2019 dɔw bɛ bolo la an filɛ 2022 la donc olu bilalen kɔfɛ il faudrait que accompagnement dɔw fana ka se ka kɛ an b'a bisigi k'a fɔ ko jamana ɲɛmɔgɔw hakili bɛ nin bɛɛ la n'o ye accompagnement psychologique ye maa minnu u ka se ka k'u hakili fara ɲɔgɔn kan u ka se ka segin adamadenya la i n'a fɔ u tun bɛ cogo min na kɔrɔlen parce que condition de détention an tulo donna caman na an y'a caman kibaruya sɔrɔ an b'a dɔn a bɛ kɛ cogo min na an b'a dɔn fana k'a fɔ ko a caman na a bɛ maaw yɛrɛ bɔ hali adamadenya sawura yɛrɛ la donc o bɛ a to maintenant c'est important que an ka se ka accompagnement ninnu jamana ɲɛmɔgɔw ka se k'u sinsin o kan kosɛbɛ pour que k'u lasegin ka na adamadenya yɛrɛ fana kɔnɔna la u ka se ka u ka vie de famille vie de travail d'équipe ninnu u ka se k'olu fana bɛɛ mêler cogo min na an ka ba Maliba kɔnɔna la